nana sanga ani wagati mali kono ani mali koka an be bela jelen fe ka wagati to gala ka fo nyana aw bisimila to aw émission mandi kene kan no yi an yele émission mina benno mali kuna foni net fe émission ici kunto dawro kawla yele kawla ni sondia kawto faw sigorola émission imite me chaque lundi à partir de 18h sur malikunafoni.net munu ma abonné ako commentaire badi mbake wala saw kana nga video na taw loupé to shila aywa an fleli wako ama faw bela jele ni nyanguma tukuni antina kuma jaya bibi anga wele sira anga bebe wado wamba mano ngakuma do ko mo kan yere dida ama nga nyini nga lute ngula pour que awneni ambe sega famnyal soroto gumna mbal magen nyankuma na niti bal makay amba ini nyakuma segi to ni jampa ko imo ke ni bisaka ke ikulu masama ya ni masama alors alhamdulillah arabil alamin awni sokoma ya au bonjour ici au alléluia au amen ni mo ko kala chrétien be sera be kere dina tigram ko o ka kala mine kala mine basana male pe la ke dina sugube be ya no ami kun iyashe ni ko ne be ja ay wani ere to ko karamo yasi comédien magicien mi sokoro nu che mi sokoro bola nu che mi sokoro bo de boko tigi nu che ni boko tigi ni garanga ci bolu ka plaisir ni lani bal magen nyanguma ba ni nyanguma sigi to ko jampa plel wakoy ni to Aboubacar Sidik Traoré di caporal blindé comédien on a ko boy aywa ko be de ne ba nyankuma monsieur Samaro toroste Baste ba shifeti sigi to ko ni jampa plel wakoy ne to Mariam wala gem aw bismillah malikunafoni.net plateau kan on nana nga wele jabi ya jarani vraiment karamo yash oui o to ko insoro la to godi wallahi karamo yash alhamdulillah arabil alamin yeni nga kuma damine men kanu nyogon fo folo a tiana muso na demsena makoroba me nga chefu Umaru Boare Madan Kamara aywa ani Yakuza ani Mamadou depuis Côte d'Ivoire kuma ka misa dano ami nyogombulu karamugo yasi soro togote dowere yi parce que kabi ne ka dogo ne kumi fura de bo mugo koroba ni demsenu ye doni naturally mi ka commencer ka koroba ya wakati muna donc ya soro mo ko no ko ni mi so ke aywa karamugo parce que abi fura bo gadi mo ma bo donc awi ala ka don naturally na kabi nga dogonte ko kalama donc wakati muna commencer ka na baliguya mamso bayan fani mamso fayan fan olu fula fane be dodon fura la mamso bayan fan o benenoisi d'origine benenoise mamso fayan fan o ye Ghanéen mais d'origine malienne voilà olu fula de me to ko don ta farne ka don ta ga fura ko ta fan fula la o de kama mo ko beni wele ko karamugo mais iyasi o soro togo sisa Viber bokumani o groupe kele kumani boro jembe me ajouter à la ak mi ñogon temps ñogon dara gorobo ma donc ne be ka tan groupe mina ha e be iterga kuma kele do blo groupe la ka ji deme nek me blabla groupe kan ten to la jusqu'à que ne rek me kan to bongo donc angana bon ñogon koroye quoi donc ne be ka mo min temps ne ba ya seni ko ne be jakuma ka mi sen awi bon donc ne ka sondo be no son fene awo ko be ko fo ite sa nere de ko ye kuma ka mi se kele ga nyini ngo o kerefura wala ko be no ko fe o bla ko fe bon donc yasi san ne ka sonore be no ne ben kanto so en kon nala ngo sanga wini ngana malian dum faga jendo ngodo de kunu ngaw sanin bi nga o bala bo mago wajulu kelo ni karamugo fura bolo fane kelo no ka sungalo kaloni mawli kaloni hasura sana ma kalu kamolo jago kaloni warnya ni kalu isade wari ma fama donc c'est parce que karamugo be ka chaya bi ka teme ali bana ba to ni kungo ba to ere ka donc iya sheni ko ene be ja iya shin sursi mi ni mo tan ni moni ndo esa na digira tikila ti ire ba do adigira la ayire boro adigira la ni miseli ke mo so wata se ato yashia comme ti sala fo comme karamo clochari nunu do be no u be mo gosi o be no donc kuma yi mulu de kanwa ulu u ba fo yashi mais o ti sala fo yashi ne ba fo yashi yere placer la quoi ni ne nyama sa oui wa
o ne yɛrɛ ko n ko wuyi nin place la ka ban dun y'a bannen o de ye yasi ye faamuyali sɔrɔ la dadima la an filɛlibagaw fana ye faamuyali sɔrɔ la caporal Oui. o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di Ne tɔgɔ ye cɛ o ye sɔrɔ tɔgɔ kelen dɛ ii ba ne kun kan ka taa sɔrɔsiyari la be a bɛ faamu ne kun kan ka taa sɔrɔsiyari la bon u ye ne bila mɔgɔ minnu fɛ groupe minnu fɛ k'an ka taa ko ka taa nord la bon olu taara bɛn fo Tɛsali tile ma bon a sɔrɔ mankan ka ca yen nɔ bon saya dun kun man di ne ye parce que ne kɔɲɔmuso bɛ ne kɔsɔ voilà kɔɲɔkɛ kuranin i bɛ taa mina nord la tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn bon donc u ye ne kɛ chef ko ne ka kɛ chef ye ne ka bila jama ɲɛma ka taa n ko non ko ne tɛ bila jama ɲɛfɛ u ka ne bila kɔfɛ ne de kun ye kɛlɛkɛyɔrɔ la rang derrière dumunikɛyɔrɔ rang premier bokɛyɔrɔ rang premier bloc t'a la dɛ donc an taara terre kan kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛ ganna ka gan donc ne ye joli mun yɛrɛ la k'an da i n'a fɔ n sara i n'a fɔ n sara donc u ye ne ka mɔgɔ bɛɛ faga san ka ban ne bolila ka bɔ nord la n senna fo Bamakɔ yan nɔ ne nana ko caporal k'a kɛra cogo di n ko non ko ne kun blindelen don parce que bɛɛ sara ne ma sa u ye marifa sugu bɛɛ ci ne la ka dɛsɛ n ko ne ma sa n y'o de f'u ye n ko ne ma sa donc ko tiɲɛ la caporal i ye blindé ye mɛnɛ ne ka blindé y'a sɔrɔ cogo filɛ ayiwa faamuyali sɔrɔ la ayiwa an t'a lajɛ an ka ko dɔw kɛ ko dɔw ye an dɔ kɛ kuma la o an ka dɔɔni yira filɛlibagaw la i n'a fɔ dɔɔni sugu jumɛn sa an bɛ humour de kɛ wa ou bien bon non ne kɔni bolo kɔni o kɔni o ma se fɛn wolomalɛla o komi an bɛ wagati jumɛn na sisan an ka na ni actualité an bɛ wagati jumɛn na sisan transition wagati tɛ yan transition wagati voilà an ka humour bolo ka kuma ka misɛn ne de yɛrɛ de kow ye an banna kow b'an kuma ka misɛn sa a dan don bon donc comme an bɛ transition wagati la sisan j'aimerais que tous les Maliens n'a qu'à me suivre ici. Malien fait avec extérieur là, kɔnɔna la, diɲɛ fan o fan. Celui qui comprend bambara français, n'importe quelle langue. U k'u jija u ka ayiwa traducteur dɔ bila u kɛrɛfɛ. Bɛɛ bɛ k'i kanbɔ sa, bɛɛ bɛ k'i ban tradition président yɛrɛ la. I n'a fɔ dɔw b'a nɔfɛ, dɔw t'a nɔfɛ, mais min t'a nɔfɛ o de ka ca. O ka ca. An minnu b'a nɔfɛ, an comédiens u ka anw dɔ k'a ye siɲɛ kelen. A banna. Hali n'an ma 5 ans de pouvoir kɔni nɛnɛ kɔni u k'a to an ka tradition kɔni wagati kunkurunin kɔni nɛnɛ ne kɔni hakilina min bɛ ne bolo transition ko in na u ka ne k'a ye ne karamɔgɔ yasi npogotiginin cɛ musokɔrɔbanin cɛ ne kɔni walahi maliyɛnw a bɛna a santi k'a fɔ ko kow bɛ yen nɔ ko ne yɛrɛ de ye ko ye parce que Mali sogoko baloko fɛn fɛn ka gɛlɛn Mali kɔnɔ yan nɔ ne bɛ nin bɛɛ jigin. Oui n'i y'a mɛn saga feerelaw bɛ saga gɛlɛya an bolo seliba ɲɛkɔrɔla ninnu na c'est parce que an de bɛ ka girin u ka saga kan n'i y'a ye misitigiw fana bɛ misiw gɛlɛya denkuliw ni kɔɲɔw ni fɛnw ni kunkɔrɔ ani seli fitininw ɲɛkɔrɔla la c'est parce que an de bɛ ka girin u ka misi kan n'i y'a ye bakɔrɔnintigiw an dɛsɛlen mana se bakɔrɔninw ma bakɔrɔnintigiw b'u ta da gɛlɛya c'est parce que an de ser'u ma pourquoi pas an tɛ se ka an compter fɛn wɛrɛ kan. I n'a fɔ misali la ni hamburger kɛra Mali kan sisan an bɛ se ka balo an yɛrɛ la o Mali bɛ n'a fɔ komi jɛgɛ dɔ de don wonto i bɛ wonto dɔn wa bozow b'a dɔn c'est-à-dire wonto de bɛ balo a yɛrɛ la ni ji tɛ yen a yɛrɛ bɛ balo a yɛrɛ la san jara san ma ja wonto bɛ balo voilà donc maintenant ni sagatigiw y'u ka saga da gɛlɛya sogo ba de bɛ Mali kɔnɔ min ni ninnu tɛ kelen ye sa an bɛ se k'olu k'an ka layaw ye i n'a fɔ sogo jumɛn voilà i n'a fɔ premièrement sogo bɛɛ la misɛnmanin ɲinɛ ni toto o ye Mali sogo dɔ ye a fɔ kelen voilà a ye ne kɛ transition président dɔrɔn mani baara bɛ ban sa o tɛ kelen ye filanan jakuma o ye Mali sogo filanan dɔ ye ni su kora i bɛ Ala minɛ n'a fɔ komi jakumaw de bɛ denba fɔli ni ayiwa sumu na toliw sanfɛla la aw miaw iw u tiɲɛ tan ni fɛn bɛɛ an tɛ se ka sɛnɛgɔ jakumaw bolo mais minnu ka so ye tɔli yɛrɛ voilà fila an ka taa sabanan ne ba Mali sogo a sabanan tonzo yan quartier jumɛn Bamakɔ kura
yani ka yɛlɛ ka taa jikɔrɔni yan fan fɛ yen quartier nin tɔgɔ de dɛ Modibo Keyita ka minnu bɛ yɔrɔnin mun na dɛ boulevard de l'Indépendance in gitɔrɔn ni yɛrɛ ye k'i kilen kile bi ma ni sera no 18h kuma k'i kun jan sanfɛ i bɛ ala kale ko ayi ko tonso ka diɲɛ wuli la de i bɛ tonso min ye sanfɛ n'u tun ye ni kana sankolo datugu o ye Mali sogo sabanan ye jɛgɛminɛ jɔ n'i taara o feere kan o bɛ se ka wallahi o bɛ se ka dɔ kɛ a fɔ saba a ye n kɛ transition président ye k'o bɛ ɲɛnabɔ sa Mali sogo naaninan o ye wulu ye wulu ni 2h du matin ni 3h ninnu ni 1h du matin ka taa 1h du matin na ka yɛlɛ ni wulu groupe ye ɲɔgɔn kunbɛn ka carré kɔnɔna la f'i bɛ siran ka carré falen o ma deli k'i sɔrɔ kɛnɛma fɔlɔ o ye n sɔrɔ i ni wulu groupe ma deli ka bɛn fɔlɔ dɛ an bɛnna voilà mais u bɛ ka balo an ka fɛnw ni fɛnw na an yɛrɛ t'u balo yɛrɛ mais u ka can dada u bɛɛ ye Mali sogo dɔ ye surtout ni mura yɛrɛ b'i la ni wagati la mura bɛ bɛɛ la ani mura farika ni mura sɔsɔ ni mura tundimi ni mura farikalaya n'i ye wulu kunkolo naji kɛ ayiwa forontomuguni k'a la Ala a nɛn de wa a kunkolo zɛmɛ de wa a ɲɛkili de wa n'i y'o sɔrɔ k'i di i ka murabagatɔ ma ou farigamagatɔ ma o ye wuli ka jɔ a sen fila kan a bɛ jɔ o ye jɔlina ye est-ce que ne ma tunu sa caman fɔra kuma ka misɛn et puis fɛnɛ funteni bɛ Mali kɔnɔ fɛnɛ kosɛbɛ n'i y'a jate minɛ ni funteni bɔra ka ban suguba kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'i na komi u ka mɔ i m'a faamu bɛɛ bɛ bɔrɔnse kilimu bɛ min fɛ kilimu tɛ min fɛ bɛɛ bɛ bɔrɔnse funteni kosɛbɛ voilà ani dabalani mɔgɔw Bamako ka yɛrɛ bɛɛ Bamako yɛrɛ funteni yɛrɛ a tɛ se ka lakali ne y'a n'i ka transition président ye ni funteni bɔra ka se nin niveau la sisan an bɛ se ka samiya créer n bɛ guwa karatama biri Bamako bɛɛ kunna guwa karatalama karamɔgɔ wayi n ko ne de ko de sa i m'a faamu wa kosɛbɛ voilà guwa karatalama n m'o biri Bamako bɛɛ kunna ni n y'o biri Bamako bɛɛ kunna sisan o sumaya min bɛ jigin an kan o tɛ fɛn dɔ ye wa o ye dɔ ye ni funteni bɛ ka gɔn ka guwa kan ni karata bɛ ka chauffer avion mun bɛ to ka taa ji ta baji la ka na k'i ka forow sɔn o avion mo o ɲɔgɔnna den 30 den 15 olu ye 20 ni kɔ commande kɛ o bɛ to ka taa an ka baji bɛ ka woyo joli ba ji ni ayiwa joli jɛ ji a n'a tɛ non a tɛ ban e deli ka avion kɛtɔ ye ka ji ta fo ka taa baji ja a ma kɛ cɛ dɔ ye an bɛ misiri kɔnɔ alimamu ko bɛɛ k'i ka ayiwa hamina ko yira Ala la ko bɛɛ k'i ta fɔ hamina gɛlɛn an sigilen cɛ min bɛ ne kɛrɛfɛ o bɛ k'i kanto Ala n b'a ɲini fɛ i ka n sɔn nafolo i ka n kɛ waritigi ye i ka diɲɛ nafolo i ka ne sɔn diɲɛ nafolo bɛɛ lajɛlen na i ka c'est-à-dire nafolo n'i ye cɛncɛn finikisɛlama kɛ bɛnni kɔnɔ o ɲɔgɔnna diɲɛ fa o bɛɛ nafolo di ne ma dɔ y'i to ne kɛrɛfɛ ko he ni Ala y'o bɛɛ di ma an tɔ bɛna mun sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ka kuma in bɛ ten tɔ de o avion san foroson avion n'o nana sa kana to ka ji ta an ka baji la san ka to ka no ka to ka karata arroser n'o ye o sumaya tɛ jigin a bɛ jigin sanji tɛ jigin a bɛ jigin n'i bɛ fɛ kami ka fan da i b'o politique de kɛ kami na kami marata voilà min farikolo bɛ tɔntɔnni mara kɔnɔ voilà ayiwa sumaya bɛ jigin bon n'o fana bɔra yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ insécurité bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ insécurité ko n'a y'o di ne ma o solution o bɛ ne bolo ayiwa n ɲini walasa ko jumɛn na an ka taa ni zo min recherche bɛ ka kɛ a tɛ ka ye a tɛ ka ye fiyewu a ye o photo publier a ka 500 sɛbɛn o photo jukɔrɔ a bɛ ye o a bɛ ye tiɲɛ la caporal voilà ayiwa an bɛ yɛlɛ wa ou bien a bɛ ye wa a tɛ ye de n'an bɔra yen fɛnɛ tuguni accident ka ca Bamako kɔnɔ kosɛbɛ hali ni sous région ninnu ta tɛ sa accident kɔni ka ca Bamako kɔnɔ yan i m'a faamu wa
donc accident ko ta fanfɛla la bolimafɛn sugu jumɛn de ka accident ka ca ka tɛmɛ bolimafɛn sugu bɛɛ kan sa o tɛ lakartaya lakarta merci ne yɛrɛ ka moto kelen est ce que kɔni ne ma taa ka n ka kelen to ala yen nɔ dɛ bon donc lakarta i b'a ye o de ka accident ka ca san ale ni ayiwa sosaramani katakataniw bon mais lakarta tigi de ta ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ bolimafɛn sugu bɛɛ ta kan kosɛbɛ moto kɔni maintenant sa i b'a ye k'a fɔ lakartatigi ninnu u ka accident jubaju cause damadɔw don cause fɔlɔ filɛli b'o la aw ɲɔgɔnna jɛmanw filɛli ani ne yɛrɛ ka ɲɛmɛrɛni ɲɔgɔnna ninnu filɛli u b'u to aw lajɛli la gitɔrɔnna kɛrɛfɛ ou bien ni aw minnu fana bɛ u nɔfɛ circulation na aw fana bɛ bolimafɛn kɔnɔ mobili kɔnɔ sotarama kɔnɔ taxi kɔnɔ u bɛ aw minnu filɛ u bɛ sina ka taa don dɔ la kɛrɛfɛ ten tɔ o tigi b'a fɔ ko a nana n tan kɔfɛ de ou bien a bɛ taa i yɛrɛ de fɛ yɛrɛ ma mais a majorité yɛrɛ o ye telemani mɔgɔw de ye telemani mɔgɔw o tɛ mototaxini ninnu tɛ dɛ jeune minnu turu ka teli ka fɛ bɛ ayiwa a tɔgɔ de orangeni na dɔrɔn u bɛ fɛ gɛn ten tɔ ko f'u ka tɛmɛ fɛ la i m'a ye o polisi kati gɛlɛn dɔw de fana bɛ fɛ kunni na olu fana bɛ ka fɛ dɔ in jate minɛ nin bɛ orange la wagati min na e tɛmɛna dɔrɔn u bɛ sina ka nin minɛ ten tɔ ko i ye fɛ jeni effectivement i dun y'a jeni voilà bon i b'a ye k'a fɔ o fɛ jeni in yɛrɛ ani tellement que jakartatigi turu ka teli jakartatigi turu ka teli a bɔra a presseren don ni diɲɛ bɛɛ ye a ka teli ni diɲɛ bɛɛ n'a ma fɔra k'ale embouteillage ye gitɔrɔn kan a b'a fɔ k'a b'i sɔgɔsɔgɔ hali n'a ma fɔra ka ɲinɛ wo ye a b'a fɔ k'a bɛ don ɲinɛ wo kɔnɔ ka se ka embouteillage défier ka taa bɔ ni kun kelen ye o de ye jakartatigi ka fɛ jeni caya bi accident caya kojugu filɛ nin ye o solution a ye ne kɛ transition président ye dɔrɔn o solution bɛ ne bolo o solution ɲuman tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ni so bɛ wuli san so kurusi n'o bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bari dɔ de bɛ sow ɲɛma fɔlɔ bari ɲɔrɔ bari blindé o bari blindé in sifuru min bɛ to ka bɔ fɛ kurani ninnu na a b'a ta 20 na ka na jigin 19 la 18 17 etc fo ayiwa zoro a bɛ sɔrɔ ka bari bɛ commencer ka wuli a yɛrɛ ma ni lakartatigi min presse ko jugu ko k'i bɛ fɛ jeni n'i ye bari kɔni n'i ko k'i b'o kɔni fɛ jeni tiɲɛ na karamɔgɔ i yɛrɛ bilen k'i yɛrɛ jeni dɛ tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ ayi nin ye solution ɲɛnama ba de ye. i b'a jateminɛ sisan an natɔ fɛn olympique yɔrɔ la yasi i y'a yɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ ka gitɔrɔn tigɛ jakartatigi ni elan nana a tɛmɛna cɛkɔrɔba la a fiɲɛ cɛkɔrɔba ka fugulan yɛrɛ bɔ a kunna fɔlɔ cɛkɔrɔba ka fugulan taara fiɲɛ taara n'o ye an ko gɛn ka dɛsɛ an m'o sɔrɔ ayi an m'a sɔrɔ bon ɲana ka gitɔrɔn tigɛ yɛrɛ sitɛrini ni elan de filɛ ka na nin ye sitɛrini ni elan a bɛ elan yɛrɛ la ka na cɛkɔrɔba sɔrɔ la gosila cɛkɔrɔba kun dɔw a amortila ka segin tuguni f'a kɔfɛ ka taa bi fɔ aéroport la bon malheureusement fɛn ma cɛkɔrɔba sɔrɔ chauffeur de sara mais effectivement a kɛra a ma kɛ sisan a kɛra sisan bon an jɔra bada la fɛnɛ ɲana ka ba tigɛ bozo mama bɛ jɛgɛ minɛ la a filɛ ka ala minɛ ka jɔ fili ji la ka jɛgɛ yira ne minɛ ne masa bozo mama jɛgɛ yira ne minɛ an ɲɛna sisan ba la an natɔ o ma kɛ a bebe voilà non i ɲɛ bɛ min na nin y'o de sa kuma ka misɛn kɔngɔ bɛ mɔgɔ min minɛ plateau sanfɛ o tɛ ne ye dɛ wala ka bibɔrɔ nin tɛ sɔrɔ ka denmisɛnnin walayi kuma ka misɛn a dan ayiwa sisan nɔ karamɔgɔ an ye dɔɔnin kɛ kuma la sisan kokolon tɛ ko ye e yɛrɛ de ye kow ye sisan an bɛ tɛmɛ ni kow ye ne ko ko sugu jumɛn ko ni ninnu sa karamɔgɔ i tino ka kan ni animatrice ni filɛ ni bɛ kuma dɛ a n'a nun kunni misɛmani komi kirida ni sogo kalamani sogo kalamani dawolo kɔni ne yɛrɛ ta in filɛ nin ale na a ɲi e ma n'a bɛ yɛlɛ a ɲini ninnu a ɲiw cɛ bɔlen de don c'est-à-dire elle n'a pas besoin de la kirida quand elle mange la viande oh là là kuma ka misɛn a dan don ne yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la wala ne ka moto kelen jɔyɔrɔ bɛ na nin fɔlɔ n ka moto n tɛ n ka moto kelen fila yɔrɔ o yɔrɔ kuma ka misɛn n y'o de fɔ n ko kɔngɔ bɛ mɔgɔ min minɛ plateau kan o tɛ e dɛ fɛn min ka di denmisɛnnin o ka di maakɔrɔba ye oh là là ni n ka bibɔrɔ mondiali a dan don ayiwa nin ye mɔgɔ fasamaniw nin yɔrɔ ye fiɲɛ ko la n ka de ka fiɲɛ ko la bulon t'a la dɛ Bamakɔ bugotigininw filɛ nin ye u bɛɛ bɛ ka funu ka bonya dɔ wɛrɛ tɛ dɛ alimɛtini oh là là alimɛti o ye min wa e t'o dɔn ni min kɛra alimɛti ale ye birige de
biriki ou bien i alimatini nge ay yan ou to gaji alimatini kelen ka Bamako bogotigini ninnu bɛɛ bonya k'u sigi be alimati min fere duru wa alimatini min fere duru ba ye ni banga yela kuma ka misaya dango amuso dane sigi ko be de amuso bi sɔn k'a dɔn ale bɛ min dɔn amuso kan k'o dɔn amuso ni alimɛtini na c'est-à-dire ne yɛrɛ de ko ye sinon ko foyi tɛ yen nɔ cɛkɔrɔba ni mondial cɛkɔrɔba VIP cɛkɔrɔba tɔgɔ caman dɔw ko jokɛri polisiw de y'o dan na o kɛra n ka histoire ye o kuma cayara de a b'o kuma min fɔlɔ ko polisiw bolila cɛkɔrɔba min ɲɛ attention Yassi nin ko de bi jasa ko in jara ka ban Interami. i tɛ tɛgɛ don k'a la bɔ an ka nin dɔnni min yan ka pour que a ka se ka jigin nin y'a ye niveau ni jumɛn na nɔnɔ bɛ niveau jumɛn na be 10 duguma walayi nin y'a ye 150 de la denmisɛnninw ɲɛ man ɲi cɛ e tɛ ne sɔn de karamɔgɔ mais ka nɔnɔ min k'i denw to kɔni o tɛ ko ye an y'o fana diga pour que a ka se ka jigin ka ɲɛ a to ma K'a sigi an ka dumuni bɛɛ dun. yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la dɛ nin ko ni ne bɛ jasa karamɔgɔ yɛrɛ de ye kow ye ale yɛrɛ de ko ye awɔ a daraka ye mana de don o don sisan nɔ mana dun ka nɔnɔ ni min mɔgɔ bɛ manani na manani min min a b'a labɔ a taara a tɛ labɔ yan ee nin y'a jigin min ayi an ka tigɛrɛ fɔ karamɔgɔ karamɔgɔ ayi non ko wɛrɛ tɛ yen nin kɔfɛ karamɔgɔ yɛrɛ de ye kow ye kuma de ka misɛn sa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye mɔgɔ min bɛ zaban bara 70 dun oui souvent n'a y'a dɔn a bɛ to ka mɔgɔ ɲɛgɛn déboucher bon fo n'a ye plombier wele sinon ɲɛgɛn tɛ déboucher a ka baara don karamɔgɔ ne yɛrɛ ne siranna sa ne tɛ ne yɛrɛ bɛna min fɛ i bɛ se ka kuma n ka taa sa min bɛ yen an ka kuma ka misɛn kana yan bila dɛ ayiwa karamɔgɔ aw mɔgɔ saba de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ oui effectivement mɔgɔ caman baara ma nɔgɔ kuma dɔw la aw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wa bon n ka mɔgɔw ka ca dɛ n ka mɔgɔw ka n'i ye cɛkɔrɔba min ye ne ka misɛgɛ ka bɔ kojugu parce que aw musow filɛ nin ye sɔn bɛ to k'aw ɲɛda n'u arranger c'est normal an fana k'an tɔw arranger bon ne ka mɔgɔw ka ca i n'a fɔ sisan n ka mɔgɔw n jɛɲɔgɔn ni n teriw fɛnɛ voilà olu ye comédiens de ye ne mɔgɔ jɔr'u la n b'u wele ni min ka yɔrɔ bɛ min kɔnɔ n b'u wele o bɛ na an bɛ baara kɛ ni min fɛnɛ mɔgɔ bɛ na fɛnɛ tuguni n teri ninnu cɛla o bɛ n wele n bɛ na n b'u ka baara kɛ an bɛ o kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi sinon groupe tɛ n bolo n tɛ groupe ko ka fiye fiye n'an mago bɛ ɲɔgɔn na de an bɛ ɲɔgɔn wele groupe ko ninnu filɛ nin ye o de kuma ka ca voilà donc ne ka mɔgɔw kɔni bɛ yen nɔ mais précisément comme nin ye n ka ɲɛmɛrɛnin ye kɔɲɔmuso ye ni n bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la a m'ale tugu ale de b'i accompagner donc an ka de ka kamalema dɔ ka na taa bi a la an ka cameraman ninnu yɛrɛ depuis n'aw donna n kana taa kojugu kɛ karamɔgɔ a ɲɛsin yan fɛ
Ay no, bali ɲɛnama t'a kɔnɔ, bali 8 dɔrɔn de b'a kɔnɔ. 8 dɔrɔn. 8 dɔrɔn. Ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Kabugali. Oui. An bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de y'aw ka baara in kɔnɔna la? Bon, gɛlɛya caman b'an ka baara in kɔnɔna la parce que an bɛ baara in na an mago bɛ dɛmɛ la. An mago bɛ dɛmɛ la yɛrɛ yɛrɛ de. An bɛ baara kɛ, an bɛ video kɛ, an b'a bila, a bɛ diya dɔw ye, a tɛ diya dɔw ye. Bon, an k'o yɔrɔ bila, n'an yɛlɛla CN yɛrɛ kan, dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'an tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. U b'an lagosi an ka baara la. Ka sɔrɔ baara in mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ, mais mɔgɔ lankolon baara de fɛnɛ don. Mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ. N'i kɛra mɔgɔ lankolon ye dɔrɔn, ou bien i bɛ maloya, i tɛ se ka baara in kɛ. Donc baara in gɛlɛya ka bon kojugu, a ka bon yɛrɛ yɛrɛ de. N'a fɔra k'an ka tournage kɛ, wari min bɛ don tournage la, an yɛrɛ de bɛ wari ɲini ka cameraman wele k'a sara pour que an ka se k'an ka video kɛ. Ni video bɔra, an bɛ tila ka bila an ka page kan, an bɛ page labalo. An filɛ yɔrɔ min na sisan, an ka page ma nafa don an kun fɔlɔ parce que pour que i ka compte ka monétiser, f'i ka vie hakɛya dɔ de sɔrɔ. Kosɛbɛ. Pour que i ka se ka wari sɔrɔ. Bon, an de bɛ k'an ka compte labalo sisan fɔlɔ. O gɛlɛya b'an kan. O ye kelen ye. Donc an kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u ka se k'an ka video télécharger pour que an fana ka se ka nafa sɔrɔ an ka baara la. U ka se k'an dɛmɛ cogoya min na. I n'a fɔ sponsor pour que an ka film an bɛ fɛ ka film dɔw fana labɛn, film ko la, théâtre ko la, ko caman b'a la quoi. Donc an mago bɛ dɛmɛ la. Ayiwa madame Kaburali bɔra ka yɔrɔnin dɔ souligner sisan nɔ n'aw yɛlɛnna scène kan mɔgɔw b'a fɔ aw tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye or que baara in dun filɛ mɔgɔ lankolon baara don mais mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ. Kumakan jumɛn de bɛ bolo ka fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna? Ok, dans la vie bɛɛ n'i ka baara de don. Ni min diyara min ye o b'o kɛ. Donc a ka di ne ye mɔgɔw kana an lagosi k'a fɔ ko baara kolon don an ye mɔgɔ lankolon ye. A bɛ kɛ tuma dɔ i b'i sɛbɛnna ko fɔ dɔw yɛrɛ t'i minɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Donc bɛɛ n'i ka baara taabolo de don. Ni baara min diyara i ye i b'a kanu de ta k'a waleya quoi mais ça veut dire que a tɛ i n'a fɔ mɔgɔ lankolon ko don. C'est pas ça. Donc an b'o ɲini maliyɛnw fɛ an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se k'o faamuya an ye quoi k'a dɔn k'a fɔ ko baara in tɛ mɔgɔ lankolon baara ye. Voilà. Ayiwa faamuyali sɔrɔ la. Karamɔgɔ. Oui. Ne kɔni ma foyi faamuya i ko madame de don. Oui. Ne bɛ fɛ ka na an ka na kow yɛrɛ yɛrɛw kɔnɔna la est ce que karamɔgɔ furulen don wa? N tɛ n yɛrɛ gala fiye fiyewu. Hali ni karamɔgɔ furulen don est ce que karamɔgɔ kan k'o yira k'aw k'a furulen don wa? Yira dɛ madame ɲɛ b'an na o ni furulen don madame ɲɛ b'an na. Madame wa? Madame ɲɛ t'an na. Madame village la. Courant yɛrɛ tɛ kuma tɛ télé ma. Karamɔgɔ furulen don. Non karamɔgɔ furulen tɛ. Madame bɛ village la karamɔgɔ furulen tɛ. Non ne furulen tɛ. I furulen tɛ. Non furulen tɛ. Kow tɛ yen fɛnɛ. Non ko sugu jumɛn? Non ko foyi tɛ yen nɔ. Ko tɛ yen. Ko ye sinon ko foyi tɛ yen. Donc o kɔrɔ ko Go bɛ se ka n'u ka candidature déposer. Il y a pas de problème. Ni nana n'i ka dossier i b'i ka photo fɛnɛ nɔrɔ a kan dɛ. Mɔgɔ ma kelen kana ka photo nɔrɔ dossier fɛnɛ kan dɛ. Maquillage ko in dɛ. Dossier photo ma m'o de fɛ. Wa ni nana n'i ka dossier fɛnɛ. Sans maquillage. Sans maquillage. Ni nana fɛnɛ ɲɛ ni ɲɛ an ka ɲɔgɔn ye. Ni maquillage fɛnɛ nana i bɛ t'i ɲɛda sanango de fɔlɔ ka na. Ayi i b'a sanango karamɔgɔ jo dɔ koyi. Ayiwa Kaburali. Oui. I fɛnɛ furulen don wa? Non ne furulen tɛ. Kow tɛ yen. Ko foyi de tɛ yen. A ko ne de ko ye sa. Ko foyi tɛ yen. I ye ko in ne bila minɛ ka kuma wɛrɛ de fɔ. Mɔgɔ ninnu ɲɛ b'an na ko tɛ yen. Mɔgɔ ninnu waye foyi. U bɛna aw sɔrɔ yan madame i fɛnɛ furulen don wa? Ne ma furu fɔlɔ. Mais kow bɛ yen. Ne de bɛ yen. Ne ka bi waati sigilen. Voilà. I bɛ k'a bɛɛ de. Ayiwa karamɔgɔ an bɛ tɛmɛ ni ko ni dɔw ye dɔɔni kɛra kuma la sa an b'a la an bɛ tɛmɛ ni ko dɔw ye an bɛ sen taara ne Kaburali la Kaburali ne yɛrɛ ma foyi faamuya. Nin fana ye jumɛn ye sa? A tigi fɛ. Ne de kɔnɔ da la. Ale ka baara. Muso ka kɔnɔ da cɛ. N y'a fɔ a ye ko n t'a la a ye jagoya de. A ye jagoya n ko bannen don. O ma e ma se ka karamɔgɔ ka fɛn in kɛ alimɛtinin kɛ. Ne t'o dɔn a talen kɔfɛ de ne bɔra alimɛtinin. E bɔra alimɛtinin ko kalama ni nin sen ta bɔra la i ka dɔ kɛ. Ayi ne alimɛtinin o man ɲi. O man ɲi wa? Ayi a ka di n ye. An ka caya o de ka ɲi. An ka caya. Komi an ta ma jan wa kalo 6 wa.
ay tiɲɛ na o ka teli wala ka teli faut que fanga sɔrɔ a ba ayiwa n'aw bannen don k'a ta an b'a ta kɛ mais aw bannen don an si ma se fɔlɔ jumɛn selibaliya in de bɛ k'aw bila fili la o de bɛ k'aw bila fili la ayiwa karamɔgɔ kow bɛ yan b'i bolo o ye ma seri bon donc ne kɔni ne bɛ se ka min fɔ komi i ko ko gɛlɛya tun bɛ man kan ka baara in na gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ zonw ɲɛ tigɛ ka bɔ an kan zonw ye karamɔgɔ ka moto fɔlɔ minɛ a la ka sɔrɔ karamɔgɔ tɛ nin cogoya la i b'a ye n bɛ petit Guy ma fo dɛ petit Guy ma kɔni jɛmani kɔni voilà PG k'a ka foli bɛ kɛnɛ in voilà ale fo i ka Sidikiba Jabate fɛnɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔ est ce que nin baara in na aw ye voyage dɔw kɛ wa an bɛ voyage kɛ bon baara in yɛrɛ la ne taara dugu damadɔni na Mali kɔnɔ yan ma bɔ fɔlɔ dɛ Sikaso b'o la Segu b'o la Kucala b'o la bon Kayi fɛnɛ b'o la ma baara in sababu y'a to ne sera yɔrɔ min na olu dugu ninnu nege bɛ ne la dɛ papa surtout Segu Segu ka di ne Bamakɔ ne bɛna taa Segu ni jɔ cɛ an ka dugu an ka dugu kɛ e fɛnɛ bɔ yan an bɛ Segu wa ne bɛna yɛlɛma Segu yɛrɛ parce que Segu ka di cogoya min na n'i b'a dɔn n'i sera Segu i tɛna Bamakɔ ayi non fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ a bɛɛ bɛ dɔ bɛ Segu awɔ Bamakɔ hati wa Bamakɔ yira an Segu aw la dɛ an ka wagati kɔni koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la an filɛlibagaw nin tun bɛ dan segi a ka bi jamukan na ni tun y'aw ɲɛni aw tulo garisɛgɛ ni masa Aramani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan aw bayi bayi